foli ani tanin walimalo ko desigri plaisir flema bela jelema cha ani muso demsen makoroba mali kono ani mali koka ka be foni ga tumani ga sanga e bina jey fle ga be wati mi maki fono tumai na ala salama ka faya bismillah akay mission mandika trobu kene mission ga balma gëno de fe sila gëno je ni belo ti akene professeur maka sisi généraliste na la salama suro donina do benika flair do be olu ga flair trobu do be olu tay jire do be olu tay ala toy mais cekele ni généraliste do abela jele professeur Magasisi bravo assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh niaskli trobu kenaka ko soba nanga do bi jemu ga ngono fola alhamdulillah sila mi foki wala malo o ko fe ambe dozo fo ambe bele do ngana fo ante nyina parce que ni ko joni ko nandi e ba foko so bonuma ambi bele do ci masa befu parce que professeur era ka so bonuma yi bele do ci masa wi o lu de ambulo do la trula o lu de la tru denkilin sikira jirala kambe bele do befu o ko fa ante nyina ambe fuli fo mali ngana be ma tege be trobu kuna kambu fo ku bela jele wala nyimando o ko fa ante nyina mesigri plisi yere nyama fo ambe barakalaw fana fo alhamdulillah inshallah ba bela jele ga ful galam ne professeur Magasisi ala sono bitay andina blagata roja karamo be girin jamade ko sobe al mediatiku be girin jamade ko je be jamade kali baby sige musa bon alhamdulillah sige musa ni sige musa fo ko la tru ko la banso do nya fi nyana go adama dia ko be ni fon fe na ti la wa mandi here mana na tugo na fare ko ati la wa mandi furu mana ja tugo na fare ko ati la wa mandi sige musa jama ko bara ibe chendala datan wal maka chendala da duru mum bi se ka sige bara mai jamalo mancha Allahu akbar sono ni sige gino do jamati baila ni sige gino do hali ni sige kungo kono jamabina ni sige gino do sige musa domba ngana alebina ni jamani nafulu ni masai sige mun fle ni damagara la a gino mu mambulo ambi ali nasra imbara ni sugu kono sadi nyama mu be ka sugu kono sugu kulu vla nyama o boko de be kala ni nashidi sugu kono wulu vla o nyama o boko be kala misiri wulu vla misiri betere juma misiri o wulu vla o buru be kala dunu e ba ni dunu mena ka fo muso mana mecho mana me bebi giringa ta kan ata ne dunu fo oro laje dunu mu fora fa ci da yere ba o dunu wolofla o doni nyi nembe ko jino ko mu kenna jiro mu be ni jamati bakol ni tara bursu ko nano be ko sobe ibita soro jirisundo be chogoro ka nyana je sadi ko sigoro wati be jamati ba jiro mu koro o jiri fana shifa ya wolofla o doni mala o ko fa tuguni mumbala tuguni iba jate mene tuvani duwani kili sekere be duwan na ko so ibita sura ni duwani chama yoro ibita sura musoma ba no fe duwani chama ni yoro ibita sura musoma ba no fe o duwani fana o nyaka mu duwani bala sekere be ni nda magala sisa muru ba do muru mun ya siru kala ko so be kono do be ba wolo ko nyama tutu sila nyama tutu professeur ben done nyama tutu kelimpe dono a fambe ne bisa ka kumaka akulukutu o nyama tutu kumulo obi jinu ko mudo ni ngala sila o kofe jiribu fale na dinge so sanfe o soro mandi nga professeur ya damado ni soro o fana wulu vla don bi kala wo ka faraka dinge so buguri wulu vla fana kala sila hal ne ko meni dalu nya foko mo ka ke utesi ala to bala ni ala to la bi kono don kono to ala to kele ni bi wolo ko jamihu ni ya bo arfu nani di ba kon warfu nani kele segere bia mais anga ni trobula ani jamihu segere dobita jamihu ko arab kan do ko masam be farana nyawalike beni ala ibita so arfu nani ni bala arfu folo ja o jibrilu belaka be wolo ko jibrilu o jaay alfu mi samalike
o ye Israfilu de fiɲɛ mɛlɛkɛ n'i y'o ni mi fiɲɛ mɛlɛ n'i sigi n'a baara ɲɔgɔn fɛ o tigi bɛ k'i fɛ bon o kɔfɛ minnu bɛ na o ye Mikaelu de bɛ ji commandement kɛ sanji minnu bɛ na ji minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ Mikaelu de b'o bɛɛ kunna o Mikaelu de bɛ na ye a ye laban min na o ye Azarahilu ye ni minɛ mɛlɛkɛ i tɛ foyi ye ni nin t'a la ni nin bɔra la dɔrɔn foyi tɛ tuguni donc o Jamiu ani Jamiu sekɛrɛba baaralen bɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'i y'ale dilan k'a ban pewu kana se k'a la fo wulibali don wa n'i y'a kɛ fana a bɛ kɛ a faamuyara donc si la dɔnni ye fɛn dɔ ye mɔgɔw ma yɔrɔ dɔ faamuya ninnu filɛ nin ye nasi don an kɛn bɛ k'a dilan k'a kɛ daga ye a daga fana ni ti daga ye k'a fɔ k'i b'a kɛ k'a caya kɛko caman ko tɛ n'a dira cɛ ma walima n'a dira muso ma n'a y'i diya i bɛ se k'a ni tulubara fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ni tulubara fara ɲɔgɔn kan si la n'i bɛ bɔ ka taa jama koyɔrɔ la n'a dir'i ma i b'a ye muni tulu dɔɔni b'a la c'est à dire e yɛrɛ b'a n'i ka muni tulu fara ɲɔgɔn kan n'i y'a kɛ k'a mɔ i la ka bɔ kɛnɛma n'i y'o ni Ala y'a da n'a bɛ fiɲɛ minɛ n'a ye a bɛ k'i fɛ n'i y'o ni Ala y'a da n'a sɔrɔ k'a bɛ ji de bɛ k'a kan walima a bɛ ji de min n'o ye o bɛ k'i fɛ ale nasira dɔ bɛ yen an b'a ni minnu ye commerçant baw ye n'i ye commerçant ye k'a fɔ k'i yɛrɛ ka bitigi b'i yɛrɛ bolo o t'a sɛbɛn de ye an b'a kɛ sɛbɛnden ni daga ye k'a d'o ma donc e ta dagaji b'i bolo i b'a dagaji mɔ i la n'a y'i diya i b'a dagaji dɔɔni kɛ situlu la k'o kɛ mɔfɛn ye mais a sɛbɛnden i b'o don i ka bitigi donda la walima i k'o gulo walima i ka yɔrɔ dɔ ɲini i ka bitigi kɔnɔ k'o don sisan n'i y'o kɛ a y'a ne tɛ bitigi la jama ti ban a y'ale su fɛ mɔgɔ bɛ taa gɛrɛn sigi i ka bitigi da la donc n'i y'ale commerçant bɛ ɲɔgɔn dan secret dɔ de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka minɛn falen don hali mɔgɔ t'a ɲini ko mun b'a kɔnɔ mais i bɛ taa dɔ sɔrɔ minɛn bɛrɛ yɛrɛ t'a kunna mais ale bɛ taa minɛnw ta mɔgɔ tigiw kunna ka n'a ka ye ne b'a kɛ bon ni jamako baara fana filɛ nin ye n'i y'a baara n'i bɛ diɲɛ relation na fo Ala ka dayɛlɛliba k'i i bɛ taa sɔrɔ i ka relation bɛ kɛ relation baw de ko baw de bɛ na don i ka ko kɔnɔna na donc ni sigi de b'o kɛ mais ni sɛgɛrɛ ni Jamiu ni nasira mun ni Jamiu bi ta sɛbɛnni yɛrɛ de b'a la sɛbɛnni yɛrɛ de b'a la a sɛbɛnni ka ca kojugu nka ni Ala sɔnna professeur ye dɔ labɛn kɛ ni Ala ka jɛ ye a labɛnnen bannen don kosɛbɛ professeur wele b'a ta sɔrɔ a la i b'i ta sɔrɔ a la d'accord Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba i n'a fɔ professeur yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na a bɔra ka explication kɛ cogo min na Ala sɔnna mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin jama baara in na walima nin dawula baara in na i bɛ professeur wele a ka nɛgɛjuru sira la numéro filɛ nin ye anw ɲɛfɛ minnu ye Mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ o ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e ka n'i ta sɔrɔ cogo min na o bɛ fɔ e ye sigi Musa de don min dilannen don a ma ca kɔni professeur ka fɛnw man ca dɛ n ye damadɔni kɔni labɛn ni Ala sɔnna minnu garisɛgɛ donna a la olu nana sɔrɔ nin bɛ danse an ka bi turabu kɛnɛ émission na kosɛbɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin